An ka foli bɛ an lagɛba bɛɛ lajɛlen mɔgɔ minnu bɛ k'an lagɛ Mali kɔ kan fo ka se Mali kɔnɔna ma k'aw fo ka waleɲuman dɔn ko ni y'aw donni aw ka jɛmukan kɔnɔ dɔgɔkun kibaru ale bɛ lase aw ma samedi o samedi ka taa 9h la ka taa bila 10h la aw balimakɛ Bubakari Kɔlɔn Samake fɛ. Dɔgɔkun kibaru ye jɛmukan ye jɛmukan min ka wele bɛ se maa minnu ka baara ye kunnafoni ɲinini kunnafoni sɛgɛsɛgɛli fo ka taa se kunnafoni jɛnsɛli ma u ka na an ka baro kɛ dɔgɔkun kɔnɔ kibaruba minnu kɛra u ka walawalali kɛ maa olu b'an lagɛ olu bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na bi dɔgɔkun kibaru la an ka wele sera kunnafoni dila min ma ale tɛ maa dogoli an ka plateau kan ale ye Gabriel an ka foli bi ye an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn an ka wele jaabi la. Ɲɛmaya so ma n'a baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ni ka foli fana lase mɔgɔw ma minnu sigilen don nin waati tumani kelen na ka o tulomajɔ an ka fɔta la ka foli di u bɛɛ lajɛlen ma ko an sira hɛrɛ la ko dali masa ka tile hɛrɛ nɔgɔya an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye k'an bolo se an ɲinifɛnw ma k'an kɔ don an tiɲɛko la o ni delako nafa t'an na. Basi t'a la an b'i fo k'i waleɲuman dɔn toujours an ka disponibilité la an ka wele jaabi la bi dɔgɔkun kibaru thème minnu b'an bolo walasa an bɛna baro k'olu kan o de y'a ye an y'a ye semaine tɛmɛlen na samedi précisément autorité min sigilen don média yɛrɛ régleli kama ka dansigi kɛ kunnafoni dilaw ka baarali walasa ka règle établi ale kun ye ɲɔgɔn ye dɔ boloda ani maison de la presse ani organisation featurew fo ka taa se joliba direction et représentant dɔw ma maison de la presse la samedi an kun y'a annoncé o ɲɔgɔn ye in kɛra o ɲɔgɔn ye kuma minnu bɔra la décision minnu bɔra la bi dɔgɔkun kibaru an ka akili ɲɛgɛɲɛgɛ bɛna se o ma o bɔlen kɔfɛ an bɛna se Burkina kaw fi an ɲɛ b'a la depuis semaine tɛmɛlen u ka procès minnu bɛ en cours pour détournement et pour corruption o kow fana bɛ sen na nin bɛ se ka kɛ fɛn jumɛn ye an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ o bɛɛ tɛmɛlen kɔfɛ an y'a ye semaine bannen da la an ɲɛ bɛ communiqué la réseaux sociaux sanfɛ min ye CEDEAO ani Nigeria o bɛ ka accusation dɔw réfuté accusation tɛ dɔwɛrɛ ye jamana minnu y'a jira k'a fɔ k'u bolo sigi u la k'a fɔ u sen bɛ ko dɔ la ou bien u ɲɛ b'a la u bɛ ka ko dɔ kɛ u y'a jira k'a fɔ olu sen t'olu la bi dɔgɔkun kibaru la an da bɛna se ni kunnafoni damadamani de ma ka walawalali kɛ an lagɛbaw ye Gabriel an y'a ye k'a fɔ nin semaine in daminɛna ni actualité min ye dɔɔni yala an ka so ma plus précisément nin semaine in kɔnɔ an ɲɛ b'a la réseaux sociaux sanfɛ gouvernement de Nigeria ani CEDEAO organisation mɔgɔw u ye accusation dɔ réfuté accusation ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye k'a jira k'a fɔ Nigeria bɛ ka banbaliya wale mɔgɔw ka bingali wale dɔw jukɔrɔma dɔn AES jamanaw kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ Nigeria sen t'o la Nigeria sen tɛ se ka ko banba wale la ni communiqué de presse in bɛ mun de jira CEDEAO fan fɛ certes a ma jamana ta tɔgɔ ma min y'a fɔ mais a y'a jira k'a fɔ ni kunnafoni ninnu jɛlen tɛ nin tɛ kunnafoni ye mɔgɔ bɛ se k'i bolo sigi kunnafoni minnu kan. Merci encore i ni ce kosɛbɛ ko la i b'a dɔn kabini AES ko yɛrɛ daminɛna i b'a ye gɛrɛntɛ de talen don ka a jamana saba sɛgɛrɛ Niger Mali ali ni Burkina Faso o tɛ bali mɔgɔ la sabu ni k'i bɛ i yɛrɛ bɔ jɔnya juru la i bɛ maa min ka jɔnya juru la ale tɛna kɛ ale fɛla ko ye parce que e ka to ale ka minɛ kɔnɔ ale ka sagoya bo ale ka hɛrɛ bo de kɔnɔ a ye ɲɛnamaya yɛrɛ fɛɛrɛ minnu tigɛ ka a yɛrɛ bila e sanfɛ ani k'i tɔnɔbɔ o bɛɛ lajɛlen de bɛ o kɔnɔ donc ni nana a ŋaniya ta don o don ko fɔ e yɛrɛ de ka k'i yɛrɛ kanabila yɛrɛ ɲini k'i ka politique sinsin yɛrɛ ye i ka fɛla ye min ye ɲɛnamaya kɔnɔ i bɛ se k'i ka jamana jɔ hɔrɔnya kɔnɔ cogo min na k'i b'o fɛɛrɛw tigɛ i b'a ye maa min tun kɛlen don ka surtout que an ka problème ye min ye maa min delila ka mara ka tɛmɛ o ma ban k'a fɔ ko an tɛ indépendance ta dɛ hali n'a y'a sɔrɔ a bɛ kɛ dɔw ɲɛna ko an y'a ta mugu ni kisɛ la c'est un peu compliqué an tɛna don détail la oui mais an b'a ye k'a fɔ an ni Guinée tɛ kelen ye an ni Guinée ma kɛ kelen ye mun na parce que an ka mɔgɔ minnu tun bɛ jamana ɲɛmaya sira ɲinini na olu yɛrɛ tun ye députéw ye ka ban français assemblée kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ a ka gɛlɛ i k'i to députéya la k'i bɛ position sugu dɔw ta i m'a ye donc olu tun bɛ
olu bɔra ni nɛgɛnɛgɛni sira ni bɛnkan ni fɛn ninnu ye mais olu kɛlen ka na u ka yɛrɛma hɔrɔnyaw sɔrɔ gafew kan olu ko fɔ o de ka a ɲɛnamaya sɔrɔko la lakanako la ani kanabilaliko la donc a nana kɛ gɛlɛn jamana minnu farafin jamana minnu tun maralen don faransi fɛ a denw na fɛn o fɛn y'a ɲini k'a fɔ k'u b'u ka kanabila kɛ fɛn kɛnɛkanko ye sɔrɔko la Mali b'o la Ghana b'o donc la a bɛɛ lajɛlen ye gɛrɛntɛ sɔrɔ o ye gɛrɛntɛ sɔrɔ mun na parce que faransi tun ma jɛn n'a ye o k'o ka kanabila kudayi badabada sɔrɔ an b'o o kɛlɛ kelen de la bi mais min yɛrɛ ye ko yɛrɛ la juguma yɔrɔ yɛrɛ n'a bɛ ka digi faransi la dɛ a nana kabini san 2010 mun de bɛ tubabuw da ko an ka farafinna marako kura n'a bɛ fɔ o ma ko recolonisation a débat dɔw la n'i bɛ sigi k'u ka expert n'u ka analysew jateminɛ u ka kuma fɔta la journaliste min yɛrɛ bɛ plateau kan ale b'a fɔ ko non i bɛ k'a fɔ k'i bɛ recolonisation ko kuma min fɔ k'o kumaden cɛ man ɲi da la bi oui o bɛ sin k'o recolonisation kumaden de ta sisan k'a kɛ ko coopération ye walima ko partenariat ou bien influence non c'est à dire non ko coopération maintenant e marali hakilina bɛ mɔgɔ min na n'o nana an bɛ k'a fɔ k'a bɛ coopération kɛ fɛ a bɛna kɛ coopération sugu jumɛn ye tuma dɔw la an t'an yɛrɛ ɲininka o ka expression ni nuance minnu bɛ ani tellement que o ka miirina yɔrɔ ma jan ɲɔgɔn na an marali sira fɛ i b'a ye k'a fɔ an ni ninnu tɛ se ka sigi coopération ko la k'a fɔ ko an b'an ta sɔrɔ a kɔnɔ o m'o ka an marali hakilina bila abadani maintenant septembre 2016 disons 2023 ni fɛɛrɛw sigira k'a fɔ ko ka AES ko k'a sigi sen kan mais faransi y'a ye k'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la nin ye nin jamana saba bɔtɔla ale bolo parce que ka fɛn dɔw de kɛra coup d'état de kɛra coup d'état fɔlɔ minnu kɛra i b'a ye k'a fɔ o mɔgɔ fɔlɔ minnu tun nana Mali ni Burkina la olu ka ko tun ma ta k'a k'i n'a fɔ an b'an kɔkɔ da faransi kɔ la walima k'a ɲini o fɛ u k'aw ka jamanaw bila o tun ye commencera k'olu mɔgɔ ninnu k'olu accepter d'une certaine manière fo ka a laban a ma ɲɛ min kɔ a kɛra o ye coup d'état filananw kɛra Mali kɔnɔ ani Burkina kɔnɔ mais mɔgɔ minnu nana o coup d'état kɔnɔ olu ye mɔgɔ minnu ye faransi dɔn i n'a fɔ tɛnɛni bɛ min dɔn bama ɲɛbako la o ni faransi ye baara kɛ sur le terrain o ni faransi surasiw ye baara kɛ sur le terrain o bɛ faransi ka politique dɔn o b'a ka système dɔn olu yɛrɛ ne b'a fɔ tuma caman na ko ce sont des survivants parce que ninnu kelen kelenna bɛɛ lajɛlen tun bɛ se ka sa don tɛmɛnenw na mɔgɔ tun tɛna dɔn yɛrɛ k'o bɛ balo la ko tun bɛ Mali surasiya la yɛrɛ mais ko c'est à dire ko ni maa o maa bɛ ka saya ye i ka juru ka dulon i kan na selon un adage russe ko mɔgɔ o mɔgɔ kan ka faga ni dulonni ye ale tɛ to ji la o i m'a ye donc ninnu ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ mouvement condition bɛɛ lajɛlen créer i n'a fɔ M5 ko nana cogo min na ka na i bɛ ka fanga k'a bɔ k'a bin fo ka na laban olu yɛrɛ fana ye ko rectification y'o kɛ i b'a ye k'a fɔ olu minnu nana faransi tɛ lakale olu ye bilen olu y'a ye o ɲɛden na ils ont coopéré ils ont travaillé ensemble o ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ mais o nana ye olu yɛrɛ ka hɛrɛ sɔrɔ n'o ka basigi n'o ka kuntilenna yɛrɛ ka se ka lawasa o tɛ se ka kɛ ka faransi to an senkɔrɔ yan o de nana ni décision bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko ka taa Barkhane na ka na MINUSMA la fo ka taa Takuba la k'o bɛɛ lajɛlen ka o ka kasaw cɛ ka taa mais san'o kasaw ka cɛ ka taa an ye fɛn bɛɛ lajɛlen ye an traitera de tous les noms ka embargo kura wɛrɛ sigi an kan f'an ye kalo 6 k'o kɔnɔ mais o embargo fana sinsinna jɔn de fɛ an ye faransi gɛrɛ ka MINUSMA gɛn mais ni mɔgɔ y'i wele k'a fɔ karisa na an ka jɛ ka baara kɛ an ka se ka n ka problème dɔw gérer ni n'o tigilamɔgɔ nani bɛ k'a fɔ don min na e yɛrɛ don b'a dɔn i bɛ ka problème min gérer i ni bɛ se ka to a da fɛ o tigilamɔgɔ ka sin ka fɔ don dɔ la vraiment karisa an ka jɛɲɔgɔnya a ka di ne ye an ka jɔ yan o tɛ ni dɔw kisilen e tun kan ka taa o cogoya la mais kɛlɛ kun yɛrɛ ye mun ye sisan parce que n'an taara ka bɔ aw fɛ yen an sago n'an fɛɛrɛ minnu sirilen don an bolo aw kama o tɛna se ka sira sɔrɔ bilen Niger y'a ta sɔrɔ o kɔnɔ waati min na général de brigade Ibrahim Abdramane Tiani ye coup d'état kɛ an y'a ye
coup d'état kelen kɔfɛ Bazoum ka position tun dɔnnen don an ka ko la o an ni Niger an ni Burkina Bazoum tun ma dɔn k'a fɔ ko hali n'a y'a sɔrɔ peut-être kalabanciya don d'une certaine manière ale ko ko djihadiste ninnu ko armelen don k'o bɛ kɛlɛ ɲɛ dɔn ka tɛmɛ anw kan an ka jamanaw yɛrɛ kan donc quelque part jamana ɲɛmɔgɔ min kan k'a ka jamana finitigilakaw kɔkɔrɔma dun ka dusu don la ka moyen d'u ma u ka kɛlɛ kɛ ka jamanadenw bɔ bolo ni nin de kɛlen bɛ o kumakan ye yala o jamana bɛna bɔ bolo la wa est-ce que o kumakan in ma sɔrɔ analyse dɔ de fɛ peut-être certes i ka ka courage don mɔgɔw la mais ni yɛrɛ ye fɛn analyse dɔ kɛ ka ni jamanaden ninnu ni banbaji ninnu ka kɛlɛkɛminɛnw ka girin ni jamana yɛrɛ ta ye kuma dɔw la fɔli fana nafa b'a la kuma ka di bɛɛ da fɔ jamana awa kuma man di jamana ɲɛmɔgɔ la jɔn de kan ka finitigilakaw do ten jɔn de kan ka a moyen ni ka agressement condition k'o créer finitigilakaw o tɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye o tɛ ale ka politique ye wa mais n'ale nana bɛ k'i sigi k'i lamenter k'a k'i n'a fɔ on a compris a bɛ jeu min na quoi a faamuna Bazoum bɛ jeu min na o jeu fana tun t'an arranger bilen parce que a tout temps Bazoum yɛrɛ ka sortie la a b'a fɔ ko Menaka bɛna tomber Gao ce serait pour pas longtemps a donné temps bɔra tan mais Bazoum ka kuma ye est-ce que o fana kuma tirer réalité dɔ de la parce que wagati fanga m'olu fana tun bɛ yen an tun mako bɛ min na sanu Bazoum ka taa i n'a fɔ a ka ministre de la défense yɛrɛ tun ye a baaraw wulikajɔw kɛ a waati la Salifou Modi nana en tant que je crois bien il était ministre de la défense a nana yan chef d'état-major général de tun don a waati la o tun de y'a sɔrɔ a tun tɛ ministre ye chef d'état-major général de tun don a nana yan k'a ɲini ani Mali sɔrɔsiw ɲɛmɔgɔw bɛ se ka baara kɛ cogo min na yaasa c'est la zone des trois frontières n'o ye jamana mais o kɛra avant que coup d'état ka kɛ mais a taara dɔrɔn Bazoum y'a destitué k'a bɔ chef d'état-major général ya la i m'a faamu donc ça veut dire que quelque part Bazoum yɛrɛ sagoya tun tɛ k'a fɔ an ka se k'an bolo di ɲɔgɔn ma i n'a fɔ baara bɛ ka kɛ cogo min na terrain kan pour le moment k'a fɔ an k'an ka effort militaire k'an ka mutualiser k'an ka renseignements fara ɲɔgɔn kan yaasa an bɛ se ka se sɔrɔ jugu kan cogo min na parce que jugu gansan tɛ o jugu min don jugu labɛnnen don jugu renseignen don jugu min a mɔgɔ minnu b'a kɔkɔrɔ ko an b'olu bɛɛ lajɛlen dɔn donc n'i k'i b'o o jugu sugu kɛlɛ i sigi n'a ye ko mɔgɔ minnu bɛ ka ficelles saba ni ka financement ni fɛn ninnu kɛ k'olu tɛ na o sigi k'i lajɛ et c'est comme ça an nana ye CEDEAO yɛrɛ laban nana kɛ mun ye sisan CEDEAO kɛra moyen de pression ye o Faransi kelen bolo imaginez quand Macron dit que je vais appeler Nana Akufo-Addo à des présidents ghanéens ko o mana mesure fɛn o fɛn ta Mali kama ko o Faransi b'a kɔkɔrɔma don au soutien mais est-ce que o tɛ o voie diplomatique de voie diplomatique côté ça c'est de l'ingérence ça c'est de l'ingérence d'abord lui il n'a pas lui il n'a pas à appeler mais ali président ni ɲɔgɔn cɛ ni crise bɛ dɔ ka jamana i b'a jateminɛ dɔ bɛ se ka weleli kɛ ou ni crise bɛ sous région na o ye min ye ça c'est ni gɛlɛya bɛ jamana kan i bɛ se ka président jamana ɲɛmɔgɔ wele mais ni jamana ɲɛmɔgɔ tɛ yen don non c'était ça en situation kun y'o de parce que jamana ɲɛmɔgɔ kun tɛ yen ordre constitutionnel ye min bila donc qu'est-ce qui mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ kabini coup d'état kɛra en août 2020 k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ tun n'a fɔra jamana ɲɛmɔgɔ tɛ yen o tɛ ko dɔ tɛ jamana kunna mais o tigi ma na voie constitutionnelle i b'a fɔ voie min fɔlen don jamana ɲɛmɔgɔ ka kan n'a kalata fɛ i b'a dɔn an kɛlen don k'an hakilina biri ka bolo biri an hakili kan ni o ka voie constitutionnelle n'a a élection ko ye wa togo di mais une élection n'est pas une fin en soi c'est oye moyen dɔw ye min bɛ se ka mɔgɔw la na fanga na o mais ani k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ jamana kunna yala o don masina na mɔgɔ min tun bɛ e tun bɛ c'est à dire ka o maa kelen de bɛ yen bi o mais a ye min kɛ o san damadamanin kɔnɔ est-ce que a tɛ ka essayer ka a seko bɛɛ lajɛlen kɛ an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ k'an bɔ a kɔnɔ wa mais mɔgɔ min an ɲɛ b'an na gɛlɛya min na dɛ a sɔrɔla mɔgɔ fɛ mɔgɔ min ni mɔgɔ taara kala ta ye k'a lasigi n'a bɛ fɔ a ma ko constitutionnellement Gabriel ne ye faamu mais n'o y'a sɔrɔ règle de jeu tɛ jamana arranger jamana libéré no droit bɛ jamana bolo ka règle de jeu changer règle de jeu ye jumɛn ye sisan ne bɛ ka kuma règle de jeu tɛ dɔwɛrɛ constitution ye min prévoit ni aw yɛrɛ y'a ye président ka na élection na o tɛ anw arranger pourquoi a t'a don aw ka constitution kɔnɔ
an ka président tɛna élection na bilen jamana caman bɛ ten o jamana caman na président tɛna par voie des urnes u bɛɛ bɛ taa voter président min ye i b'a sɔrɔ dɔw bɛ voter fɔlɔ o kɔfɛ dɔw fana bɛ voter olu bɛ dɔw désigner ou bien o yɛrɛ kɔfɛ yɛrɛ désignation caman bɛ yen iniquité k'a fɔ ni jamana in bɛ nɛgɛ f'an ka nin choix ta mais n'aw kɔni tugura jamana dɔ kɔ k'u ka choix copier k'o coller aw ka livre kɔnɔ donc wajibi aw bɛ taa o fɛ dɛ ni ye fixation kɛ comment venir au pouvoir déjà ça veut dire que i bɛ gɛlɛya min kɔnɔ i m'o gɛlɛya yɛrɛ jate minɛ ni k'a dɔn k'a fɔ a bɔra su ye min ye i m'o dɔn fɔlɔ quoi c'est-à-dire an ka problème tɛ élection ko problème ye koyi an ka problème ye an bɛ système dɔ kɔnɔ an b'a fɛ ka bɔ o kɔnɔ an bɛ système min kɔnɔ a ye san 30 ni kɔ kɛ mais a ma se k'an bali k'an kana ben dingɛ kɔnɔ an bɛ min kɔnɔ mais ni nana sisan k'i bɛ an labɔ o dingɛ kɔnɔ ni mɔgɔw nana bɛ k'a fɔ ko non ko f'i ka élection kɛ yala i b'o lamɛn ou bien i bɛ continuer n'i ka baara ye de moi je pense que an bɛ ka fixation kɛ kojugu élection ko ni fɛn ninnu kan parce que o kalan de kɛra an kun o bɛɛ bɛ ka kule n'o de ye i n'a fɔ o de ye parce que an ka sariya y'o de fɔ an ka sariya y'o de fɔ hali olu ye sariya kura min ta mɔgɔw bɛ fɛn dɔ ta mais hali sariya constitution kura min votera oui toujours élection de préconisé élection préconisé mais pourquoi olu m'o changer élection préconisé len don a kɔnɔ parce que jɛ ka baara fana de nafa bɛ jama kan mais sani jɛ ka baara yɛrɛ ka se ka sinsin au fait hali élection ko na an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ sa n delila k'a fɔ plateau nin kan yan ko n'i ye kalafili yɛrɛ jate minɛ maliyɛn maa 22 de bɛ yen jamana nin kɔnɔ n ko maa minnu ni kalata yɛrɛ ka kan olu tɛ tɛmɛ maa 1,000,000 kan o yɛrɛ la maa min bɛ voter maa 1,000,000 min filɛ nin n'u kan ka taa kala fili i bɛ taa sɔrɔ kalafili yɛrɛ don mɔgɔ minnu bɛ taa kala fili o tɛ tɛmɛ maa 500,000 maa 400,000 kan o maa 400,000 fana olu bɛɛ tɛna jɛ ka taa voter maa kelen ye o n'est-ce pas olu fana bɛna tila ka tila cɛbaw ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ taa sɔrɔ a bɛ fɔ yɛrɛ ko min yɛrɛ sigira élection sen fɛ ko bɛɛ lajɛlen sɔnna ka min lasigi i bɛ taa sɔrɔ maa 2,000,000 walima maa 3,000,000 dɔrɔn de voter'o ye a maa 19,000,000 walima 18 ɲɔgɔnna minnu tora dun e bɛna o bila yɔrɔ jumɛn donc élection ko yɛrɛ ye d'abord o ye ka bolo biri an ɲɛna yɛrɛ fɔlɔ il faut que an ka bɔ karikan dɔw kɔnɔ quoi c'est-à-dire an ka essayer ka réflexion dɔw kɛ an yɛrɛ ye hali Mali yɛrɛ bɛ se ka modèle d'élection dɔw créer a yɛrɛ ye. Très bien, mais tout ça ce sont des possibilités mais ne yɛrɛ kɔni bolo an bɛ dakun min na bi na an ka sɔn o yɔrɔnin ma fɔlɔ k'a fɔ ko gɛlɛya dɔw de bɛ yen fo f'an ka gɛlɛya de pousser ka bɔ an da la fɔlɔ o gɛlɛya nin k'a ni élection ko sirilen tɛ ɲɔgɔn na fiyewu élection ta solution ye min y'a solution o baara de filɛ nin ye ka kɛ maintenant diɲɛ bɛnkan dɔw bɛ se ka kɛ k'a fɔ pour que an ni ka jɛ ka baara kɛ an n'an ka se ka n bolo di ɲɔgɔn ma il faut que i ka élection kɛ mɔgɔ dɔw ka na ko jamanadenw bɛ min lakodɔn mais jamanaden min ye o bɛ min k'o ka dalagɛsɛ ye ko k'a fɔ ko n'i nana élection fɛ k'o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ jamanaden fanba bɛɛ lajɛlen de o de ye nkalon ye fɔlɔ. En tout cas, il faut qu'on soit d'accord avec ça. C'est-à-dire ce n'est que la minorité choisie qui s'exprime pour porter quelqu'un. Aux minorités choisies, supposons, si on a 8 millions d'électeurs tout de suite, 8 millions d'électeurs, n'a fera qu'au million ça va de quel est-ce que même dans cette minorité choisie là, est-ce que il y a une majorité il y a beaucoup non, majorité. Donc il faut qu'on ait une élection kokumana. Peut-être mais un système mina, un système fallait chokodi, marabi ka ke chokola choko mina bela jelen biseki ini yoro soro jamana kono hakela ani ketala. Okay. Donc à partir de là on peut se comprendre que voilà ni problème be o de kan ka ni maintenant anga na yoro ja anga débat là et CEDEAO ni AES jamana problème soro la yan yoro de la parce que CEDEAO jamana nyemko chama be o siki chogo ani o be ko ka jamana ka constitution ni be ka mi ke kalafili ye o be ko bolot no mo ko chogo mina ko siki ko jamana kan ko sako ke o donindo donc koni nana koni marama fe de takana fangata certes parce que ne y'a ye o nécessité de be ne kan bi na ne mo ke ne ka jamana to todo akola donc ne ye fɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ko n ka jamana redresser mɔgɔ dɔw ale ye constitution falen a ye fagaliw k'a ka jamana kɔnɔ k'i maintenir o tigilamɔgɔ ka tila ka na fɔ ko non ko légitimité tɛ ne na ne kɛ n sigi ka mara kɛ n ka jamana kɔnɔ alors que gɛlɛya dɔ de bɛ ne kan ne b'a fɛ k'o de wuli minɛ ne ni n ka jamanadenw bɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ o kan. Donc e hakilina na gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen fo ka se communiqué ma a bɛɛ bɔra nin yɔrɔ de la. Du coup non a bɛɛ bɔra yɔrɔ min na c'est que n b'a fɛ k'an yɛrɛ ta de hɔrɔnya yɛrɛ la.
an b'a fɛ k'an ka kanabila n'an ka fɛn bɛɛ la an ka kankɛya tutu a bɛɛ lajɛlen ka bila an sagoya la ka sɔrɔ o n'an ka sariyaw tɛ non an ka sariya bɛ sigi don min na o y'a sɔrɔ ani ninnu bɛ kan fɔ an ye sariya conforme o mais anw ye sariya changer mun na e hakilina minnu fɔ sisan olu ma taa sariya kɔnɔ toujours anw tora kɔrɔlen bɛ min fɔ hali ni a évoluera dɔɔni mais anw olu de préconiser mais e hakilina minnu fɔ sisan pourquoi anw m'o don sariya kɔnɔ siɲɛni kelen ka o yira i b'a dɔn mɔgɔninfin baara de don mais fɛn don a bɛ taa ni tuma de ye mais mɔgɔninfin baara min fana don a yira k'a fɔ e ye exemple kelen ta sisan k'a yira k'a fɔ an ka élection système na 22 millions n'a fɔra mɔgɔ million 22 o de ye jamana yɛrɛ mɔgɔ min bɛ voter président yɛrɛ a tɛ tɛmɛ million 4 kan mais coup d'état ye jumɛn par exemple n tɛna an bɛ actualité min na n tɛna exemple tɔ kan mais Musa bɛna don min na peut-être mɔgɔ min tun b'a kɔ a tun tɛ tɛmɛ mɔgɔ 50 ka marifatigi dɔ o de ye jamana kuturu kelen minɛ coup d'état généralement coup d'état ye o de mɔgɔ damadama ni tenitigi damadama ni marifa b'u bolo donc u bɛ président minɛ o kɔfɛ u bɛ armée essayer armée bɛ tugu u kɔ a banna fo ka taa jamana ban aw ko sisan système min bɛ yen min nana san 30 ni développement ma se ka k'o kɔnɔ donc k'a yira k'a fɔ n'o système min b'an bolo n'an bɛ ka caman bɛ k'a fɔ a ma démocratie k'o ma jamana fonctionner mais avant que démocratie ka na système dɔ fana tun bɛ yen n'o ye passé an kana ɲinɛ o kɔ n'o o kun ye état unitaire ye président kelen a kelen bɛ élection organisée a kelen b'a kɛ cogo min ka d'a ye hali o yɛrɛ a forcera ka don élection organisée de fɛ a kelen bɛ jamana kunna cogo min ka d'a ye o tuma aw b'a fɛ an ka segin o de ma. Sabake tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ fo parce que je ne sais pas si tu fais exprès ka kow ta k'o ɲagami n kana bɔ fan de sɔrɔ je sais pas mais au fait an tɛ se ka Musa Tarawele ni Modibo cɛ ko an tɛ se k'o sanga nin ma an tɛ se k'o sanga o ma mun na mais mɔgɔw bɛ ka siran o de ɲɛ généralement an tɛna taa yen sa c'est-à-dire m'a f'i yan ɲɛnamaya évolution de bɛ taa kow la o yɛlɛma de bɛ don kow la kunun mɔgɔw tun ka faamuyali ye min ye ani bi faamuyali tɛ kelen ye o sini faamuyali fana tɛna kɛ kelen ye faut que an ka sɔn o de ma maintenant n'i ye ninnu nacogo yɛrɛ jate minɛ fanga na fɔlɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn gɛlɛya min tun bɛ yen et ce n'est pas que du jour au lendemain ninnu ye maramafɛnw ta ka n'o congo ils avaient bien observé la situation o yɛrɛ y'a dɔn situation effritée do ka se niveau min na effondrement de bɛ ka na quoi inévitablement parce que il y avait une masse critique des Maliens qui n'étaient plus vraiment d'accord avec le régime en place n'o ye IBK ka mara ye malidenw de bɔra k'a fɔ ko vraiment fanga ni a dɛsɛra olu yɛrɛ sagoya tun tɛ ko fanga ni ka taa ko ye olu tun ko de ko IBK ka sɔn k'a ka sebaya ni ka fara ka bɔ a ka tila ani mɔgɔw cɛ mɔgɔ minnu bɛ se ka n'a dɛmɛ ka jamana kunkɔrɔta o de tun ye proposition ko a ka sɔn transition ma a ka san 3 tɔɔni min bɛ yen dɛ a ka sɔn o ka kɛ transition de kɔnɔ transition min bɛ na ni réforme ye transition minnu bɛ na ni politique kuraw ye minnu bɛ se ka jamana yɛrɛ sinsin ko kura jamana bɛ se k'a ka yɛrɛya ta cogo min na sauf que le régime s'est arc-bouté sur elle-même, sur lui-même et refusé totalement cette alternative. O de nana ni nin ye o. Donc an tɛ se ka nin ni Musa Tarawele ka fanga singa ɲɔgɔn ma cogoya si la. I m'a faamu wa? Donc quelque part n'i ye jateminɛ kɛ réalité minnu bɛ bi n'o ye terrorisme n'a a ɲɔgɔnnaw ni impérialisme ko ye n'a labana k'a fɔ ko fo an ka sen bɔ nin bɛɛ lajɛlen na an ka k'an yɛrɛ ye o kɛlɛ ju bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de ye nin ye n'i y'a ye k'an ni diɲɛmɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na k'an n'an dafɛ jamana dɔw bɛ ɲɔgɔn na k'an n'an ka organisation régionale bɛ ɲɔgɔn na a kun de ye nin ye o parce que minnu ko k'o ye yɛrɛma hɔrɔnya n'o ye kanabila d'an ma olu ma jɛ an ka kanabila kɔ a b'olu fɛ halisa et imaginez un président qui s'assoit et dire à un autre pays indépendant que ce territoire-là appartient à lui, son pays. Par exemple, que le Mali appartient à la France. Ça veut dire déjà, hakilina mi be no ye anga marali, kam maraka anko sako yoko hakilina ma bla halsa. Donc, ça veut dire, je te dis dans mon introduction, moi mi be de recolonisation ko kuma tadron ni ka singa bo la ka coopération et au partenariat. Donc ça veut dire que quelque part, il nous tel mo manager chuko il a un objectif en vue qu'il doit atteindre. Donc et ka fouette na siko boala. Donc nimi koloshi ina fo anya ye don temenuna e mana e kambo ko vraiment
i ka fɛla n'i ka jamana nin yɔrɔ ka lafasa e bɛ faga walima gɛrɛntɛ bɛ k'e la e bɛ fanga bila. C'est ce que nous essayons peut-être d'éviter avec ces régimes militaires actuellement. Mais c'est ça, fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka kɛ cogo jumɛn na walasa ni certes communiqué de bɛ ka kɛ sisan jamana CEDEAO ta ka jamana ta tɔgɔma min ye Nigeria accusé. Ni ye général Tiani ka discours jateminɛ, c'est quelqu'un a bɛ fo malgré son âge i b'a ye k'a fɔ a bɛ kuma dɔw fɔ a bɛ coordonnées dɔw di compliqué ou surtout bon c'est le domaine militaire il les maîtrise certainement mais kana ye qu'il c'est-à-dire cɛ ma kuma kun fɛ il a parlé avec précision a bɛ ka fɛn o fɛn fɔ soit a y'a ta tubabu yɛrɛ ka document dɔ de la walima ale yɛrɛ ka service de renseignement sera ka min ta k'a d'a ma. Donc je pense que ni CEDEAO tun kan ka démenti kɛ il devait avoir le courage de prendre point par point. Il fait un fin fort. Il coordonne meno di ko nini ni be ni yoroni na. Il ko nini ni be en vue ko nini ni engagé l'endo à donner temps borata. Ko ni rencontrer kera ni yorona. Il ngata point par point qu'a démenti. Comment c'est la contre-vérité? Parce que tout simplement comment meno fora détail meno yere ba ko kono ibita sura chama yere be ulu ta kala ma ko ni bela jelen kera. Parce que abe fana te fo lu yo. Min bi se ka folo ni bo mako tubabu mako de la domino de be fouiller. Mais sauf que tubabu ka faiblesse fana mi il travaille sur la base des documents et ces documents aussi au lieu bi se ka soro circonstances do fana na ka exploiter. Donc il faut aussi comprendre que Barami Bessena et là aussi je salue le général parce que en dénonçant de façon flagrante avec cette sortie là au bas ira ka fo aw be fen o fen na anyeno baula anye baula wa amba don aw kunklena emiye et on est en train de se préparer en conséquence. Donc c'est dia ka communiquer ni nere kon ma ke communiquer ka fo ko mi be Tiani ka kuma démenti. Ce n'est pas un démenti. Mais ce n'est avec a tche dénoncer de avec a dénonciation mi ke ibe ke nga fere nenga ben jugu minu nimbe ko siri kama ibe ko de dénoncer be ko wo ba dien. Mais n'a communiqué. Sinon ils n'ont pas démenti. Mais n'a communiqué intaouya ira ka fo Nigeria te bamanchi wala fo demain parce que Nigeria est payé mimbi depuis 2000. Ça n'est bicassé. Ça n'est bicassé. Nit ko Blaise mako abeka nga bambanchi no ka be ko koroma do aba fo ko ayi. Pourtant avion tun be bo waka kana atterri Tombouctou Gawoni ki dal ni fen no na ko ka opération ka kataw. Bilal Akcherif ni mujaw moko be kare nyona domina en 2012 et Bilal Akcherif banane mujaw moko fe ngo hélicoptère bora waka duku kanata. Mais est-ce que prévu kuma molo wakatula? Mais oui prévu peut-être prévu ben malien bolo wa après vous fananit Burkina autorité jo adon ka foko ko ka ni yoro asima ko ba foko non ils sont pas en complicité avec ces gens. Mais ni prévu maintenant président croix n'allait pour que ka don a foko femido ils sont là mais so à laban be yire la don do la ko ini karsat be complicité président croix n'allait no yoro Christian Kaboré alema son ka collaborer na fo Blaise note me ka collaborer tukomina. On a constaté que c'est à partir de cet instant que le Burkina a commencé à avoir des ennuis avec ces gens-là. Attaquer a commencé à faut que la chef d'état-major ait attaqué. C'est pour te dire que tu as beau te refuser vraiment la vérité et ta complicité avec l'ennemi, tôt ou tard, avec la canayira bella gelena kini karsa de tomber djela. Mais djemi do djejugu do ate là-bas. Donc, le Nigeria, malgré que Boko Haram beko lu sengé ulu fana beka don je sous dollar je ne sais pas quel intérêt le Nigeria a à déstabiliser le Niger à tel point que à préparer ce genre d'opération à laisser se faire préparer ce genre d'opération sur son territoire. C'est la géopolitique et c'est de bonnes guerres, mais sauf que a beka ke oni mogomiche oyo ka dafa jamana yo signyo ko jamana yo doy au profit de qui walmoko no wi farajawi ika intérêt manake chugo na ika intérêt bini farajeche walma intérêt bin ini signyo jamana minche farafin jamana doche ko intérêt kelembini tubabu jamana che. Je pense que en tant que africain ni ye farafin yere wolo halala yere ikanga donga foko ikanga ika
tɔɲɔgɔn i sigiɲɔgɔn balimaw ani sinji kan k'u ka intérêt de privilégier et je pense que c'est ce qui manque très souvent à nos politiques, à nos dirigeants, qui fait que on ne prend pas sérieusement au sérieux la vie de nos populations. Sinon e bɛ se ka ni Nigeria ni Niger jateminɛ c'est le même peuple. Oui, mais kuma dɔ fɔ avant que ka nin yɔrɔ fɔ sisan y'a yira k'a fɔ Boko Haram yɛrɛ bɛ ka Nigeria sɛgɛn cogo min na a ka gɛlɛn a ka hakili ka da la faamuyali ka da la ni prévu flagrant ma na. Certes ça ne suffit pas ka dénonciation kɛ ka chiffres di des chiffres qui sont un peu complexes, chiffres mulu faamuyali man di population lambda fait, mais parfois il faut que prévu ka soit un peu flagrant comme le discours donc virtuel ou à rencontre photo na fɛngɛw parce que comme ça o fana bɛ prévu nu appuyer quoi. Peut-être au bolo amaso dénonciation niveau ma mais mɔgɔ min kɔni bɛ ɛsɛrɛ la ka regarder Boko Haram ka Nigeria yɛrɛ sɛgɛn cogo min na, Nigeria yɛrɛ fédération bɛ cogo min na a ka gɛlɛn i ka da la k'a fɔ ni accusation in min kɛra Niger fɛ ko i ka i bolo sigi a ka certes bibi na an b'a fɔ k'an bɛ AES la mais est-ce que an man ɲi ka ni dénonciation in k'a lajɛ i b'a fɔ jamana min tɛ AES la i b'a fɔ jamana min bɛ se ka voilà ka fɛrɛ kɛ justement bɛ se ka k'a kan cogo min na kana position ta voilà o fana lajɛli bɛ sɔn ka fisaya jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. I b'a dɔn a bɛ waatini jan bɔ on devait déjà sortir de cette façon de voir les choses ni ta sera niveau dɔ ma jisuma ko t'a ɲɛ bilen. Non, c'est-à-dire il faut que an ka hakilinaw la baara dɔɔni ka évoluer ka niveau hauteur dɔ sɔrɔ. Mais mankan mana kɛ non mais an fɛ yen ni n'an y'a ye k'a fɔ tasuma faga tun b'an fɛ yen waati min na an tun bɛ an fitinilama bɛnna ni Musa ninnu ka tile ani Alpha ka premier mandat daminɛ ni fɛn ninnu na i b'a ye k'a fɔ ni ta tun mɛnna wula kɔnɔ an obligé len don ka taa faga n'est-ce pas a tasuma dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a bɛ hauteur dɔ sɔrɔ i yɛrɛ tɛ se ka gɛrɛ a la tellement que surtout ni fiɲɛ barika ka bon a ka gɛlɛn i ka se a ma k'a fɔ k'i bɛ a bɛ fura ni fɛn ninnu kɛ k'a fɔ k'a b'a faga an tun bɛ mun de kɛ an bɛ tasuma natɔla de to ka taa tasuma wɛrɛ mɛnɛ an ɲɛ an ye min mɛnɛ an b'o maîtriser an b'o contrôler n'ale ye à peu près 5 à 15 mètres ɲɔgɔnna jeni an b'ale faga o b'a sɔrɔ ale ma jama ka se niveau dɔ ma min jamanen don ɲɛfɛ ni mɔgɔ tɛ se ka gɛrɛ a bɛ n'a sɔrɔ taa min bɛ a kan ka min jeni ɲɛfɛ hali n'a sɔrɔ o jenina ka ban. Ça c'est une stratégie. Non, c'est-à-dire ɲɛnamaya ye jateminɛ de ye quoi. Donc ni ye ka kuma in faamu yani an k'a fɔ k'an bɛna kɔfɛ juguw kɛlɛ minnu b'an kɛrɛfɛ madame il faut que an k'a daminɛ olu de la n'i y'a ye ko bamananw t'a fɔ ko n'i ye basa donnen ye so kɔnɔ ko koko de pɛrɛ la dɛ ko ni koko pɛrɛ ko basa bɛ don o tɛ tiɲɛ ye wa koko mana pɛrɛ basa tɛ so kɔnɔ fɛn ye o mais n'i y'a ye so kɔnɔ a ye ŋɛ an dɔw yɛrɛ fana de kɛlen don ka dayɛlɛli k'a ye mais an dɔw donc c'est pour te dire que il faut que an ka bɔ mentalité dɔw kɔnɔ c'est-à-dire tubabu tɛ sɔn min ka kolokolo a baara dɛ a bɛ n'o hakili de don an na ko an ka sɔn o ma an ka baara kɛ n'o ye an ka c'est-à-dire donner le modèle d'un bon élève c'est ce que moi j'ai toujours dit quoi n ko kɛta fɛn o fɛn na kalansen fɛn o fɛn na ko i hakilina ɲininkali tɛ kɛ a la ko fɔ e de k'a ta hakilina minnu dayɛlɛli la kalan sen fɛ k'i k'a ta ka bila pratique la o cogoya la alors que tuma dɔw la théorie ni pratique tɛ kelen ye e de b'a lajɛ sisan c'est vrai ni bɛ kɛ karisa fɛ yen est-ce que ne danbe ni n ka tabiya ni n ka ko bɛɛ lajɛlen b'o permettre ne fɛ yen wa tant que tu n'as pas cette liberté d'agir de réflexion de jugement là ne t'i kɛ maa kalannen ye moi je te prends pour un piètre exécutant an ka maa kalan a bɛ fɔ min ma ko maa kalannen o caman b'o minɛ a kɔnɔ n kɔni tɛ dalu dɔn dalu min bɛ k'a kɛ sababu ye n'o b'o ka o côté critique ni hakili ka busamisɛnnin ɲininkali minnu bɛ to ka k'i yɛrɛ la n'a bɛ fɔ ma ko état d'esprit critique la n t'a dɔn pourquoi o bɛ to k'o désactiver tuma dɔw la ka hakilinaw ni initiative dɔw ta k'a sɔrɔ o b'a dɔn a nafa n'a hɛrɛ kisɛ kelen tɛ se u ka jamanadenw ma peut-être raison contour wɛrɛ bɛ sɔrɔ a la n tɛ minnu bɛɛ kalama mais en réalité il faut que an k'a dɔn k'a fɔ tɔw bɛ fɛɛrɛ minnu tigɛ prédation fɛɛrɛ minnu tigɛ l'esprit de suprématie n tɛna an t'a bila o minɛn kɔnɔ mais l'esprit de conquérant tant que farafin m'o hakilina ta je te dis qu'on va toujours rester à la traîne. Oui, mais walasa bolo bɛn cogo jumɛn bɛ se ka don Niger ni Nigeria yɛrɛ cɛ walasa sigi ka fɔ bɛ se ka kɛ nin yɛrɛ la i y'a préconiser cogo min na sigi ka fɔ tɛ nin na o fila bɛɛ bɛ se ka frontière in protéger cogo min na parce que frontière in déstabiliser li man di i b'a dɔn Ouest si la Afrique de l'Ouest si la
il y a trop longtemps, on est en train d'enterrer les nôtres. Hassan, mais nini ma ça fait des années. Mais nini mankai madani siginga kumai shu na wuli o do de bena faru ni était cette intervention de la France au Conseil de sécurité des Nations Unies. Mali ye wele bela jelenga al Union africaine wulile ka fo ka ba ke Miss Mai France de banaka yelama ka ke Miss Mai. Parce que tout simplement autonomie de réflexion et autonomie de décision tana. Nous on décide pas, on exécute. Et quand on exécute, très souvent on n'est pas des initiateurs. Il m'a fait mi hakilata na fora ki kata exécuter. C'est pourquoi je dis que akuma foli ka gele. Ma kala ni chama be. O ka kalan tun nga se ka fen do nye jamana mais o kalan kelen be ka laban ka ke choroni ye ka jamana choro. Parce que l'esprit critique là ani peut-être pour des questions d'intérêt personnel mo be o ka jamana labla. Vous voyez? Donc ne rebolo ani CEDEAO ani Nigeria ni ato nous da fait jamana nous, c'est à nous de nous préparer en conséquence pour faire la paix. Pas pour faire la paix. Pour faire la paix, il faut se préparer d'abord à la guerre. Bebo insertion donc. Qui veut la paix se prépare à la guerre. Angam labe aka don afo kon beta ante banki kana nare ni nana me kon beto ya I kabru be ke anga jamana kona ya. Oui. No nanyo daira. Anda fe jamana ona minuta fe onanga je ka ko ke maya kono. Oh, bon, minu fana be black ata olu hankli doni bo là. Si tu sais très bien que ni tara yi mas yoron ko sugu do la ki siki tote. Je pense que il a réfléchi al ni blala kata ni ka sira ina sira farao. Bachitala voilà. Et Gabriel. Donc ils estiment jusqu'à présent que ambese ka baka fente bola walma ambese ka na gauche anga so kono foite bola. Mais ni nana tu ana ntaro ni be jatemine ke yiri do be se ka fali goudron dala ou bien goudron chamachela ou be dig minu fenge goudron flani nyokoche yiri chama be no falna mogo yere tamatola be yelo kan ko piétiner fo finalement o be sa alors tu sais ka bulu bo parce que mogo be yelo kan mais ni ngoni falna ye dongo don na ma daba yere de tawalma bese de takana dilibo ma chité son agrala parce que ba do ni na makala bi soko al ni na ibe mununa kerefe. Pourquoi? Parce que ni tour aller là iba do ki makara fen dola jamana kan ake jamana kan ake madola na ya ye kabe ka pietina aka ngoni fala yere la. Mais alaba daba bon. Non, daba mi fana be na ta fo ka ba bon. Ta soro o mo mi ka daba ke ka bo tigla mo ta faltima kala men. Na ya soro kale de ya planter kale de ya atruy ate daba ta ka bon. Bachitala. Voilà. Bachitala ameni temu clôturé mais avant minke sous-région affrontement damandi anka sous-région fanchi de la damandi jamana chide la alwa soro organisation bi dobaga do défense ta do infana baga do défense ta nunuka affrontement damanda chila exemple ba irana la guerre des pauvres no kra malini burkina ni nyonche o ya irana ka fo sous-région ka nyoko affronter na fo no aka revirement ay samedi temene ki Irion Buluda ani feature ni ñonche ani organisation feature no presi organisation modow yi afukata se joli bayre ñemayama parce que ordre du jour kumbe joli ba fermeture de camp ebe muni famia akikani retournement des situations ena. Bon, natuma kete atme balena doni parce que comme on bela jelemba kala machukomina une station télé ani je crois bien que radio fana bala radio fana donc allez site web kan asro fana bolo ni ya ye ma chama ma bina ni ko de baraka kono nana ko émission kelen do kan kokoro kan nan be ka grente foka hankina ota mi be chake dani ka datuli ko fo ibayi ka fo akuma kagele c'est-à-dire akatme mo hanklife akatme mo hanka pas mo hanklika mais je pense que préalable do de kera mino akibla ni flexibilité là kana bo suspension ani
c'est-à-dire le retrait de la licence du groupe Kanana et une suspension de 6 mois. Très bien, donc. Je pense que préalable, il faut juste savoir que médiation d'abord. Médiation, nous, y est Sorona Dombagao. Bon, taro ni Sorona Dombaga Kangake, oui, Sorona Dombaga de Dosao. Parce que au des médiations et Bamanakana. Donc, il va y Sorona Dombaga au fana de y baraka Kosovo Nikuna. Anya fana kanana nyina alna ya soro un président maison de la présidente meaning Anjiki Cardone quand il a brandi la menace, on s'est dit que ce n'était pas la solution et il a certainement dû comprendre que il devait agir autrement. Au stratégie fait premier ministre qui a rencontré là, il va y kafo aye Jaffa délicat Burkina autorité ou fait ani Mali autorité ou refana que fait au cas lajɛ ka ni ko ni ka dilan cogoya wɛrɛ la min tɛ joli b'a ka licence ni a ka cakɛ bonda datuguli ye kudayi ye. Donc je pense que ça aussi ça a joué en faveur de la station qui aujourd'hui se retrouve avec une suspension sur une durée de 6 mois. Ne yɛrɛ kɔni ka faamuyali la. Bɛsi t'a la mais i y'a yira k'a fɔ menace min brandi la menace min fɛn kɛra réunion kɔfɛ mais généralement menace in kɛra mɔgɔ caman bolo peut-être o de kɛra solution même si a n'a ma bila exécution na hali ni mɔgɔw ɲɛ mɛna sira la bɔlen filɛ nin k'a fɔ ko aw mulu ye kunnafoni ɲininaw n'a sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye k'aw jigi karila dɔɔni aw jigi karila cogo di ou bien a y'a ye k'a fɔ à l'interne décision yɛrɛ exécuteli kun man di maa caman wa ou bien maa caman kun tɛna tugu misi Banjugu Dante ka ni fɛn kɔ ni mesure nɔfɛ. Je ne sais pas la position de... Parce qu'à juste après une erreur, je n'ai pas connaissance de la position de toutes les fêtières, mais moi personnellement, ça m'aurait été difficile quand menacer n'est exécuté. Parce que il ne faut pas non plus oublier une chose, c'est que il y a eu des précédents. C'est des questions d'éthique et de déontologie. I b'a ye k'a fɔ a fana tuma caman na a bɛ kɛ maa kelen ka kɛwale de kun kɔrɔ. Mais n'a ye décision il faut juste comprendre une chose. C'est pas politique et plutôt que c'est peut-être politique. Des mesures de régulation parce que ça dépend de l'atmosphère politique. Non. Bon, il y a politique ko kuma min fana fɔ a la. Ni tɛ kɛ ni émission in kɛra nin wagati nin n'a kun kɛra. Il y a politique ko kuma min fana fɔ a la. Vous savez, la plupart des médias obéissent à la politique de l'État. De l'État. Oui, oui. État ka politique, il y a mina konomine. Beaucoup de gens oublient ça. Mais l'esprit critique, l'esprit critique, mais c'est ça. État ka politique, oui, État ka jamana jo faire de koro. Je ne dis pas qu'il faut être un follower, un suiveur. Non. Au terrain, il y a État ka politique, vision politique koro. Mais au politique finance ni défense hier au politique la donc tu as la liberté de dénoncer. Est-ce que demande nani bay? Non, on nani bay. Peut-être l'État a des informations qu'il n'a pas voulu rendre publiques. Et c'est pourquoi le jugement était un peu difficile. Kata ni harbara ka position posture sous d'ota et baye à la longue ni élément d'information double les cas disposition ka il baye ka faut vraiment tu aurais dû réfléchir une fois de plus avant de prendre une telle position. C'est pourquoi je dis que Joliba Kakola, la question devait être gérée avec beaucoup plus de diplomatie. Même de la part de la HAC, n'est-ce pas? La part de la parce que c'est l'autorité de régulation. Mais après, non. La HAC n'a pas géré avec diplomatie. Oui, mais est-ce que la HAC est autorité de régulation. Certes, médiation, autorité on a vu que tous les c'est que Charasin dɔ de kuruntu dɔ de sigilen don baarakɛminɛn dɔ de sigilen don ka da yira bɛɛ lajɛlen na n'i b'a fɛ ka nin baara masina kɛ i bɛ don nin minɛn de kɔnɔ mais ne ye kun bɔ walima k'i essayer k'i bɛ wo bɔ filen duguma k'i bɛ i kun bɔ cogoya wɛrɛ la ale de b'a essayer sisan k'e bali o la o. mais an y'a ye nin na baara kɛcogo y'o de. essayer ka bɔ kun tora filen kɔnɔ nɔ la simplement peut-être kun jɛngɛnna cogo min na. non maintenant ne kun jɛngɛnna n'o kan ka kɛ maa wɛrɛ kun falen yɔrɔ ye yarɔ i ye masiba i fana ye dɛmɛ dɔ la. mais an y'a ye certes ale ye décision ta ka fɛn retrait
ou ka fin licencié retrait n'a fera même pas 3 mois et que la kana il y a décision ka certes flexibilité à mode de demander al aramadien la aramadien ka rigier ni mi fois habito de la organisation bekanga tali jamana il faut être flexible mais de là ka fin do ke ka kana segin tribunal les médiations que est-ce que n'était aguerre affaibli kaye ka fo désormais à un exemple pas d'aller à va vite ou bien au ça n'a absolument rien à voir avec ça. Moi doit be condamné be chine grâce be dama be bokasola. Pourtant il a été condamné peut-être à une peine assez lourde. Est-ce que be critique la moko ka jugement ou be valeur bois mais anya e moko mi be critique ani moko me gracier li ke moko klentere jamana nya moko de gracier li ke critique la moko mais ni na moko kelen ya be fo abela jelende fen kelende donné parce que jugement concertation de tout na médiation tout na malgré que annoncer ka foko licence minen do law si la ne voulait pas que version ou bien verdict were kana foko là il n'allait pas accepter la médiation. Donc c'est pour te dire que Kodo Beke ka arderu ku fakafolo mais en laissant porte ouverte à une autre alternative. Je pense que aki sona odema ka son ka foko malgré que n'y licence mine peut-être que tu aurais besoin de kala que tu aurais bala mi teni chier anga tuma di tumama moko ka nyongo ye ke ka hakina falfalo ke je pense que ode nana wolo nawo ani président maison de la maison politique de la chose au excusez-moi nous présenter publiquement ça doit toucher les sensibilités. Même les Burkina qui se sentiraient vexés par les propos tenus sur la chaîne en apprenant ou en suivant qui a demandé à la HAC de s'auto-saisir ou bien de s'impliquer dans la situation. Mais ces excuses-là, excuse-moi, me présentera Bandjougou dans tes faits. Ça doit également avoir un impact, c'est-à-dire que l'on a touché car donc il faut vraiment Philippe Bessro machité comité fli mais quand on a fli dama taka fo kibe ok ko avec fo choko jumena ko bon là ka ko la dente fli ne bon oui on jette pas les bébés avec l'eau du bain dena koliji te fli ñoko fait mais flow ka ta dobe ko mu yere ko sama ko te were kun ci bo voilà donc c'est pour dire que peu importe la situation, décision qui semble fermer la porte ou bien qui semble tirer une conclusion à la chose, mais au fond et en bas, échange ni hanklan falfalo biseka continue jusqu'à preuve du contraire, fa alabambena wolo hanklan wera talila mi konona na mo bela jelembe nimisi wasa soroko konona bashitala ay ka fo mo chama mulu ka kalan fe ko oluma famu ka fo mo mi yere kera ko in sababi émission plateau ka mo mi yere kuma in kera kuma in fo bakay o ka jugement make ak ya ka verdict di ko luka famia maso mais ay 600 et justice yere aka verdict di ni ko ina ni abe isa ka jun directement impliqué parce que propos in chama borale da ko nan la kara joli baka chaîne ça fait et ben mo famu ka verdict la quelques mots. La condamnation de Isaka Ojima ka sankele datuli kolu nganeanayi et ba fene ke hakina do non de façon globale parce que avec quoi impliqué directement certainement il se ka kuma joliba ka fermeture ka sans que ka kuma nka il se ka kuma suspension de 6 mois fanaka sans que ka kuma kaujin ka verdict ka je ne vais pas commenter la décision de justice, mais à ce que je sache, Kaujim n'y a qu'à excuse présentée pour dire que voilà. Est-ce qu'on peut dire que c'est un homme prévenu, il savait de quoi Vous savez, quand on atteint un certain âge, ça veut dire que on a une certaine maturité d'esprit. On suppose. Bon, c'est vrai, hein, il faut le dire parce que on a tendance à croire que l'âge c'est le moment où on a beaucoup plus d'expérience, de maturité, mais
sans vexer qui que ce soit, il faut comprendre que mɔgɔ dɔw bɛ olu fana tɛ falen quoi hali cɛkɔrɔbalama o denmisɛnnin jogo n'u ka sɔn n'u bɛ se ka kɔrɔ. Donc on suppose que ni homme politique ye et surtout ale tun bɛ hakɛ min na ale tun bɛ niveau min na kuma bɛ kuma la a ye jɔyɔrɔ minnu fa 4e vice-président du CNT Conseil national de transition. Oh. On rappelle également qu'il n'a pas été élu. Non, bon, c'est-à-dire il faut faire la bonne élection comment est vraiment ni ma jatine avec les adonne parce que élection ko la chomina parce que en charia de fo neta donc kumina mo be se kan jo jama nyema ka jama je kuma fo ka soro jama yere ma confiance da e ka jama je kuma fo c'est un peu difficile mais ni jama ni ro baraka don ti se ka jama ko e be jama ni ro baraka to ka soro jama me bla la yere est-ce que depuis la équation m'a faussé mais antenato quand toujours donna mena ma élection inchallah mais ça m'a élection bolodala ça m'a il faudrait peut-être que ikata les modes d'accession au pouvoir et que le unico don ani les différents systèmes de gouvernance si yende ina don afo ko maracho wore be mite élection wa jamana doni jamana marabago be ke kunkle na kelena bashitala yenye exemple la dugu chamana ibadon nous anga problème kera mi c'est que ni mi sebena gafe kan ka bora nunu fe kana dama ko maracho la ko ni yere de kan ka temen pen bela jelinka alla ya soro ko fem bi se ka bo an yere kungulo zemena hakilina na kana oke an yere dama ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛ se ka ɲɛ cogo min na an bɛ ban bɛɛ lajɛlen na et moi je pense que c'est très dangereux basi t'a la n'a fɔra ko aw mɔgɔ kalannen ko aw bɛ ka fixation de kɛ élection kan ko n'i ma kala ma fili ye ko i ma kɛ maa ye ko min nana kalafili sira fɛ ko i ma kan ka jamana niyɔrɔ kuma fɔ walima i ma kan ka jamana niyɔrɔ ko kɛ n ko dɔw de b'o sigi fɔlɔ sani jamana ko kuma yɛrɛ ka fɔ dɔw de b'o sigi k'a fɔ vraiment a tun ka di ne ye ne ni karisa ni karisa ni karisa an ka fara ɲɔgɔn an ka jɛ ka ko dɔ kɛ n k'o jɛ ka baara de bɛna laban kana wolo jama ni yɔrɔ baara kɛli la o jama ni yɔrɔ baara kɛli tuma caman na de bɛna laban kana kɛ i bɛ kɛ jama ka kuntilenna lafasabaga ye Gabriel la bon ne m'o hakilina ta don min na i bɛ hakilina ta k'a fɔ ni karisa ka jɛ ka nin kɛ o karisa ka laban ka maa wɛrɛ sɔrɔ k'o fara o kan fo aw ka laban bɛ tila ka kɛ kulu belebeleba dɔ ye fo kana laban bɛɛ bɛ ɲɛbɔ aw fɛ fo laban na bɛɛ lajɛlen b'a fɔ vraiment n'an b'a fɛ nin ko masina ka ɲɛnabɔ an ka ɲɛmaya di karisa ma a dɔn ta ye nin ye a bɛ se ka nin k'a la ainsi de suite mais ne tun ma hakilina ta k'a dɔn k'a fɔ ko c'est-à-dire c'est pourquoi il faut qu'on redéfinisse la politique quoi aujourd'hui. Gabriel politique ye fɛn dɔ de ye Gabriel i jɔban parce que i bɛ ka taa ni kuma ye élection ko la n bɛ ka taa n sigi politique ye jamana jɔ fɛɛrɛ de ye fɛɛrɛ min don komi tuma caman na i bɛ taa sɔrɔ e kelen tɛ s'a donni kɔrɔ e de b'a hakilina de ta sisan ka hakilina ka ɲini ka a fɔ mɔgɔ wɛrɛw ye mɔgɔ wɛrɛ minnu bɛna sɔn ka fara i kan ka hakilina ni ka commencer k'a baara n'aw y'a baara ka se hakɛ dɔ la bɛɛ lajɛlen bi sigi nin yɔrɔ ye aw ka kɛta laminɛ k'a sɔrɔ aw tun b'a ɲini parce que n'i y'i sigi ka jateminɛ kɛ aw ka sigida la mɔgɔ mako bɛ jumɛn ni jumɛn na e k'u la k'o dɔw baaraw boloda maa kelen ni maa fila nana fara aw kan aw y'a kɛ yɔrɔ kelen yɔrɔ fila yɔrɔ saba la mais tu penses que sini ni mɔgɔw mako bɛ k'a fɔ ko an ka jɛ ka baara kɛ ko an bɛ ɲɛma ɲini na ko mɔgɔ bɛ taa maa wɛrɛ ɲini a min y'a yira k'a fɔ k'ale bɛ se k'a kɛ dɛ mɔgɔ bɛ taa o de fan fɛ minɛ mais don min na i bɛ hakilina ta ne tun b'a dɔn ne hakilina min b'e la sisan ko i ma mɔgɔ ma i sugandi k'i ka nin baara kɛ est-ce que i bɛ wuli k'a kɛ wa donc c'est pour te dire tout simplement que c'est quand on a la volonté d'œuvrer pour le bien commun qu'on est un homme d'État n'est pas forcément parce que an ka ko bɛɛ lajɛlen bilalen don tubabukalan minɛn kɔnɔ un homme d'État c'est celui qui se préoccupe de son environnement de sa commune, de sa société et par ricochet de sa nation et qui veille à ce que fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ basigi a b'o matarafa fɛn o fɛn bɛ se ka na ni tiɲɛni a b'o kɛlɛ o de la tu te distingues o i yɛrɛ bɛ laban ko quelque part i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw de bɛ c'est pourquoi ɲɛma sugandi a tun cɛ man ɲi an bara yan e k'a fɔ non ne de b'a fɛ ka kɛ ɲɛma ye ɲɛma ko kuma bɛ fɔ minnu hawujɔlen don ɲɛmaya yɛrɛ nɔfɛ a tɛ d'u ma parce que i bɛ taa sɔrɔ jama fanba bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ mɔgɔ dɔw la a ka ko kɛcogo y'o ɲɛfa olu de bɛ sin k'a fɔ doni don dɛ c'est aujourd'hui que mɔgɔw bɛ boliboli la nɔfɛ na ne ma kɛ a tɛ bɛn ainsi de suite doni de don c'est une grande responsabilité a bɛ fɔ de a ye nin ko masina ni ɲɛmaya ta k'a di karisa ma
ale bɛ s'a la k'a sɔrɔ a ma kun kɔrɔta a ma bolo kɔrɔta k'a fɔ ko non ne b'a fɛ ka k'a ye. Très bien. Donc en ce moment responsabilité min don e yɛrɛ b'a dɔn doni de dar'e kun mais bi bi n'an bɛ bolila kɔ mun na parce que tout simplement modèle de leadership min nana di an ma o yɛrɛ t'an ta ye. Ça c'est un modèle de leadership des prédateurs. Ni de kɛra ɲɛmaa ye au lieu que e ka kɛ bɛɛ lajɛlen ka ciden ye e de b'i sigi sa ka tɔw ci e bɛ kɛ a tɔnɔbɔbaga ye i bɛ jamana yɛrɛ tuma dɔ la i bɛ jamanadenw tɔnɔmada. C'est là tous les problèmes. C'est pourquoi je dis que il faut que an yɛrɛ ka réfléchir an yɛrɛ ka système na. Basi t'a la. Voilà. Gabriel don nataw la inshallah an bɛna i wele ni élection ko bolo dara i bɛna kuma élection inconvénient kan mais sisan an bɛ to l'affaire de Kawujin i y'a yira k'a fɔ a tun bɛ place ba la jamana in kɔnɔ donc kuma dɔw bɛ yen n'i ye place ba fɛn kɛ i kan ka mesurer avant que a ka fɛn kɛ parce que n'a bɔra a bɛ fɔ karisa yɛrɛ de y'a fɔ donc karisa y'a fɔ o ni mɔgɔ wɛrɛ y'a fɔ olu tɛ kelen ye quoi ni mɔgɔ dɔ tɛmɛtɔ y'a fɔ cadre kɔnɔ olu tɛ kelen mais a ye min kɛ sisan n'o a ka kuma in n'o kɛra ni verdict in de sera ma sisan e bolo don nataw la an bɛ se ka leçon jumɛn de tirer na ou bien ale ɲɛmɔgɔ kɔrɔ bɛ se ka leçon jumɛn de tirer na parce que an b'a ye généralement min bɛ fanga kɔnɔ ale tɛ kuma a don tout va bien a bɛ taa ale sagona sira fɛ ou bien ale bɛ min sɔrɔ a la yɛrɛ mais n'ale bɔra fanga kɔnɔ dɔrɔn ale bɛ kɛ opposant farouche généralement an b'o de jateminɛ anw ka fanga fɛnw na hali n'o y'a sɔrɔ jamana wɛrɛw la an bɛ jamana minnu dénoncer olu fɛ yen ni olu ka caman bɔra kɔnɔ olu b'u datugu parce que ils pensent olu b'a dɔn k'a fɔ olu ye min kɛ certes a bɛɛ man ɲi a bɛɛ fana tun tɛ tiɲɛni ye mais olu man ɲi ka nin dénoncer tantɔ olu man ɲi ka tugu nin kɔ ka kɛ nin contre ye peut-être u bɛ se k'a dɛmɛ cogo min na mais au contraire de bɛ kɛ anw fɛ yan min bɛ bɔ fanga la don min na o dugusajɛ o bɛ kɛ opposant ye. C'est là toute la question et la notion d'un homme d'État. Ou bien un homme de principe. Non, homme d'État tɛ k'a fɔ ko peut-être e tun ye 4e vice-président ye a donna tan bɔra tan non homme d'État ye jogo ni sɔn bɛ ka peut-être i bɛ ka yɔrɔnin dɔ occulter an ka système na o de ye mɔgɔ delina ko ni delina min na delina ko bila ma di don kelen ɲɛgɔn ye tiɲɛ don dɛ i delila min na système sinsinnen don fɛn min kan a mɛn o mɛn n'i ma kɛ mɔgɔ min yɛrɛ sɔnna k'i yɛrɛ kɛlɛ parce que pour que i ka se ka ko ɲɛ sɔrɔ f'i ka sɔn k'i yɛrɛ kɛlɛ fɔlɔ e de b'i yɛrɛ kɛlɛ c'est-à-dire sebaya fɔlɔ ye i ka se sɔrɔ i yɛrɛbakun kan fɔlɔ ni mɔgɔ ma se sɔrɔ a yɛrɛ kan a tɛ se ka se sɔrɔ a farikolo n'a da kan parce que sani hakilinaw ka bɔ kɛnɛ kan e de bɛ sɔli gan i yɛrɛ bakun na fɔlɔ minɛ ka kuma ni kɛta ni fɔta k'o woloma hakilimaya la ni i sera ka synthèse min kɛ o baro jan na i bɛ sɔrɔ ka hakilina da yira k'a forobaya donc tant que i tɛ o minɛ kɔnɔ c'est difficile un système fana min tun sigilen don i b'a ye k'a fɔ les gens avaient cette habitude n'i bɔra fanga na dɔrɔn i bɛ commencer ka fanga kɛlɛ parce que tout simplement e ɲɛ t'i yɛrɛ la ko ɲɛci wɛrɛ b'e la ka sɔrɔ i gouvernement ka minɛ kɔnɔ i b'a kɛlɛ fana n'i donna i b'i datugu i b'a kɛlɛ pour que i ka segin ka na système kɔnɔ circuit kɔnɔ donc o de tun ɲɔɲɛlen don kabini mouvement démocratique nana o chantage an y'a ye dɔw bɛ t'o sigi plateau kan o bɛ prinprin o bɛ cici o bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ le premier remaniement ministériel i b'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ bɛ gouvernement kɔnɔ il n'est pas choisi peut-être pour la qualité de ses idées ou bien pour son intégrité ainsi de suite mais parce que tout simplement a kulela a bɛ ka min fɔ n'an ma kɔn a ma ka bila yɔrɔ dɔ ɲini a la a bɛ sɔn ka jamanadenw kunnafoni walima k'o labɔ ko dɔw kalama min t'a arrangé donc on le fait taire en le recadrant quelque part donc au système de tun ɲɔɲɛlen don Kawujim ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ye o système produit ye sani Kawujim ka na il était le chargé à la communication du Haut Conseil islamique Kawujim ka kunu kuma dɔw bɛ yen i tɛ se k'a jouer bi tellement que jamana jɔ kuma kisɛ kelen t'a la chantage ni burujali ni fɛn tɔw ninnu bon même si cette personnalité o mɔgɔ sugu ka tila ka na
laban ka n'i yɛrɛ sɔrɔ CNT kɔnɔ. On sait comment c'est arrivé. O de la ɲɛ M5 ko nana cogo min na a ye wulikajɔ ni fɛn minnu k'a la ani M5 ta bɛɛ lajɛlen y'o ye. C'est pourquoi je dis que je ne peux pas commenter la décision de la justice, mais Kaou Djim ye mɔgɔ min ye a dɔnnen don quoi, mɔgɔ dogolen tɛ. Et moi je l'en veux pas parce qu'il est le fruit du système. D'un système qui s'est forgé par les chantages, les trucs, tout. Fin ou fin bise ka to fanga be srenye ni ka dombolo ni fin no qui est. Donc ni c'est pourquoi aw be changement de régime que tuma dɔ la n'aw ma kɔlɔsi o yɔrɔnin na. C'est-à-dire les mêmes personnes que vous pensez pouvoir faire venir et travailler avec sont des produits purs et durs du système que vous pensez qu'aw b'a fɛ ka mi déloger. Donc, atteignez quoi. Amena tlaka c'est Burkina Tama pour le détournement de l'aide humanitaire. Iba yekafo alni fanga kurana na tuma chamana. On fait aussi cette négligence car donc afo tuma debe kangarda la. Ni kanga ibe tuma do de di ka kangarda. No tuma temena kangarda te ibleu. C'est pourquoi moi j'ai toujours dit que Mali circulation fleni ni ba fait comme Mali don. Kasoro ina fa ye duna ye ko ma del ka se Mali la e ka bodron e ka bolma fen dota e ka de circulation ni ye miye al bureau là au début étranger au faut kuma chama mais en to phase ça c'est que monifique ka comportement de base son en fin bella jelen ira quoi la façon dont tu vois les gens sans humilité et de façon dobene jolen sur ça fait là abena abeteme et là al be contourner abena teme enye abena ijo enye kasoro ena ni ijo ale nyama. Toi tu es venu avant lui mais il va faire tout kana bla enyama pour que ni faible la ale ka continuer ni bele jelen de système do ye mi siglindo amako te règlement ni principe la quoi nkinta soro ne sako keke. Donc no be jamana o jamana kono ni nana ki be barake ko kele bara bi bulore parce que akachala tu vas avoir 80% ou 90% de ces mêmes produits sur devant toi avec lesquels tu as l'obligation de travailler. Parce que les ressources humaines qui peuvent les remplacer ne sont pas encore prêtes. Ou bien maintenant, c'est à toi de te donner le temps de sensibiliser, le temps de la sensibilisation. Ni bora o blasirali ni o fere minu kura minu bibolo ni bora olu ɲɛfɔli le o ye a application i bɛ sɔrɔ ka bere de ta. Bachitala an bɛ to bereta kan n'o ye judiciaire ye taama ka manqué en quelques mots Burkina ɲɛ b'a la c'est pas la première fois Burkina ka sensation kɛ sur le domaine judiciaire an y'a ye histoire b'a renseigné k'a fɔ 1984 n'o ye san ba kelen ani bi seegin naani fɛn Thomas Sankara k'ale to fanga la a nana ni les tribunaux populaires de la révolution n'o tun b'a permettre jamanadenw yɛrɛ kun ka taa direct la ka responsable accuser responsable kun b'u yɛrɛ défend tout seul jamanadenw ɲɛma o la juge fɛn mɔgɔ dɔw densiyenen n'olu sigilen don n'olu ye expert a domaine na olu b'a lajɛ n'a sɔn b'a la n'a sɔn t'a la an y'a ye a y'o kɛ donc an ɲɛ b'a la fana ni phase de transition in na fana u bɛ ka sensation kɛ en termes de justice u bɛ ka mɔgɔ dɔw bila fɛn na e bolo e bɛ se ka mun de fɔ ni a jamanadenw ka kuma caman mulu bɛ bɔ ka manifester n'i y'u ɲininka u bɛ min fɔ l'injustice sociale la corruption détournement de fonds publics ou bien les inégalités o dun tɛ sɔrɔ foyi la ni kiiri tɛ tigɛ a ɲɛ bɛrɛbɛrɛ yɛrɛ kan. E ka sujet caman aborder ni yɛrɛ. Bon an bɛ na Burkina ta la fɔlɔ il faut juste comprendre que i n'a fɔ n bɔra k'a fɔ kuma na sisan fanga mana kɛ cogo o cogo a bɛ baara kɛ ni mɔgɔninfinw de ye. O mɔgɔninfinw i b'a sɔrɔ o ye système dɔ fana de sigi sen kan système min kɔnɔna na olu ye sonyani boloda o sonyani bolodali bɛna wara ka taa se niveau dɔ la i b'a kalama ko a bɛ k'i n'a fɔ wari ma kan ka sara fɛn min na n'aw taara min kan ka baara kɛ k'a d'i ma a b'a fɔ k'i ka nin di yan e b'i ta di a bɛ d'e ma ainsi de suite don min na mɔgɔ min b'a dɔn ko wari tɛ sara a la n'a nana a n'a tigilamɔgɔ bɛ kɛlɛ o bɛ sɔrɔ mun fɛ parce que ale yɛrɛ b'a dɔn wari tɛ sara la mais il a pris l'habitude
a ka sɔn n'a jogo bɛɛ lajɛlen de kɛ ka wari minɛ mɔgɔ la a ko kun. A kɛra laada y'a bolo a kɛra jagosa ye. A kɛra kuruntu yɛrɛ y'ale bolo kuruntu min tɛ jamana yɛrɛ ka kuruntu kɔnɔ. I m'a ye wa système de b'o kɛ mɔgɔ la. donc ne ye o système den ye hali n'a fɔra ko wari ma kan ka minɛ nin na i bɛ mɔgɔw ɲɛda de lajɛ sa n'i b'a dɔn i bɛ se ka dɔ de bɔ b'i kun i b'a da yira o la n'a sɔnna i y'o dɔn n'a ma sɔn i bɛ pan. ou bien i b'a ka dossier bila voilà i b'a ka dossier bila dugu ma. oui c'est pourquoi souvent i b'a ye système kɛlɛli ma nɔgɔ yɛrɛ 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 de fiyewu système surtout système minnu ye san 30 san 40 ɲɔgɔnnaw kɛ mɔgɔ senkɔrɔ dɔw si bɛɛ olu kabini olu moyena olu moyena ka maaya daminɛ ka don a kɔnɔ ka baara daminɛ a kɔnɔna na n'i nana su ko ni dugusɛjɛ ko tigilamɔgɔ ko sɔn n'o jogo dabila fo k'i ka fɛn dɔ de yira a la a ɲɛ bɛ a ni bɛ se ka to min da fɛ o de bɛ se k'ale fali s'il sait pertinemment que n'a ma nin dabila a lebu n'a ka fɛn bɛɛ lajɛlen ba bon lebu yɛrɛ tɛ fɛnba ye mɔgɔw caman bolo bi. a kaso kɔni. vous voyez kasolɔdon ni k'i lajaba olu tɛ ko ye maa caman bolo. on continue ah donc i b'a ye k'a fɔ malgré que i bɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ pour que burkinabéw k'a dɔn k'a fɔ on attend on continue ok burkinabéw k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ tuma min na ko nin tɛ suyɛnni ni yɛrɛsago kɛ tuma ye c'est vrai dossier affaire minnu jugement minnu bɛ ka kɛ nin ye a bɛɛ ma kɛ i bɛ tile la dɛ. oui a caman ma kɛ i bɛ tile la. a caman kɛra kabini an bɛ se k'a fɔ kabini Ɔrɔku bɛ yen. a dɔ kɛra Ɔrɔku ka mandat laban fɛn waati laban ninnu na ale comment il s'appelle là le lieutenant colonel Henri Damiba a dɔ kɛra o ka waatiw la hali i bɛ yɛrɛ fana ka tuma na a dɔw fana kɛra o de kɛra poyi ye o. parce que waati min na jamanadenw bɛ k'u ka dɔrɔmɛ fara ɲɔgɔn kan ka fanga dɛmɛ ka kɛlɛkɛlaw dɛmɛ ka armée soutenir ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ pour que gɛrɛntɛ min bɛ yen ani diɲɛ mɔgɔ tɔw kɛlen don ka ban min kɛ an na ko an kana na ban an yɛrɛ la an k'an bolo don an yɛrɛ kɔrɔ ko o tumani kelen na dɔw fana kɛlen don ka jamana niyɔrɔ dɔrɔn tɛ dɛ min labilalen don ko ka o kɛ ka setanw ni mɔgɔ minnu bɛ gɛlɛya jugu la ko k'olu dɛmɛ ko o tumani kelen na ko dɔw kɛlen don k'o kɛ lemuruba ye k'o bɛn o yɛrɛ d'a ma i b'a ye k'a fɔ a bɛ maa dabali ban ka na ye k'a fɔ malgré que effort minnu bɛ ka yɛrɛ sacrifier ni yɛrɛ di min baara min bɛ sen na dɛ o tɛ dɔw bɔ fiyewu fo olu yɛrɛ fana de ka tunamada kɛ ka misirimaw ka olu fana niyɔrɔ ta ka jamana fana suɲɛ ka a bila olu yɛrɛ ka diyaɲɛda fɛ donc o bɛ fɛn dɔrɔn dɔ de yira i la k'a yira k'a fɔ an tɛ se ka jɛ ka ko ye ɲɔgɔn fɛ kun tilenna kelen na mais ma kɛ n yɛrɛ ye fɔrɛ n'i bɛ jamana ka baarakɛ mina de kɔnɔ e de kan k'a dɔn k'e kan k'a kɛ jamana ye mais jamana fana bɛ niyɔrɔ d'i ma n'o niyɔrɔ t'i bɔ i bɛ walan sɛmɛ o i bɛ taa kɛ maa si t'i ni démission cɛ maa si t'i ni activité entrepreneuriale cɛ i m'a ye donc e tolen don jamana ka cakɛbon na mais e de bɛ k'i sago ta jamana ka sɔrɔ la fana jamanaden gansanw niyɔrɔ k'i b'o ta k'i sago k'o la tu vois. mais sisan an yɛrɛ bɛ se ka jateminɛ jumɛn kɛ nin bɛ se ka kɛ exemple jumɛn ye sous région fo ka se AES jamana 3 ka se sous région tɔw ma nin bɛ se ka kɛ exemple jumɛn ye. n bɛ kelen f'i ye dɛ en Chine on exécute, en Corée on exécute, aux États-Unis on exécute et presque dans tous les pays développés on exécute. Pourquoi on ne peut pas restaurer la peine de mort chez nous? Ka moratoire wuli ka bɔ a kan. mais e tɛ siraw la fana ka sira kuma dɔw la problème fɛn judiciaire erreur judiciaire ou bien fɛn dɔw kana utiliser a ka gɛlɛ erreur judiciaire kan o kana utiliser pour la volonté du prince du jour parce que non volonté du prince du jour ko tɛ o n ko juge de bɛna jugement i bɛ tɛ fɛn tribunal kɔnɔ o n ko c'est des magistrats assermentés qui sont en train de rendre cette justice là. ok hein n'a y'a faamu ten mais an bɛ jamana caman. en Chine le directeur national d'une banque a été somme
o y'a minɛ k'a kiiri dɔrɔn ka mugu ci a la. Oui, mais peut-être mais t'a la sa au fait ne y'o de fɔ i b'a dɔn baliku bɛ ko to mɔgɔ t'a la tuma o tuma fo n'a y'a sɔrɔ a dɛsɛra ou bien a ɲɛ tɛ alternative wɛrɛ la. Oui, mais n'a sago bɛ yen. mais o bɛ se ka kɛ kaso ni fɛnw ye ou bien k'a ka biɲɛw retirer yɛrɛ parce que n'a fɔra i bɛ sonyɛni kɛ. kaso ko kuma yɛrɛ fana il faut k'an k'o yɔrɔnin fana fɔ k'o jɛya. ici peut-être un éventuel pensionnaire mɔgɔ tɛ sini dɔn mais moi je suis contre k'a fɔ ko ka taa mɔgɔw bila kaso kɔnɔ. Faisons de notre justice une justice de réparation. Une justice qui contribue à apaiser les cœurs, à construire le pays. Mais l'exécution, autant c'est comme on apaiser. Non, l'exécution fanana kundore. Oui, mais exécution t'as mon apaiser. Tu sais, les gens, moi je suis né comment faire, mais en réalité, je suis né kololodo. Toi, tu es un chef de famille. Il y a un responsable de la santé qui est là, qui détourne des milliards, qui devait être injecté dans un centre de santé pour les matériels, pour que le plateau technique ne fait pas de sankorota, que personnel qualifié que l'on au kana baraka ka se ka jamana don bo de kono. Et ce personnel de santé, ce n'est pas une question de millions, pas une question de centaines de millions, de milliards, 1, 2 ou 3 milliards, allez kelenko détourner. Peut-être on n'ongoni na ma fin tien yo, mais sauf que domina et banabator benasro et ka sokono qui est très très urgent pour que intervention ne fait nous casser kake et que ce centre de santé qui est dans ebe district mi kono ko centre de santé mi kan ijo abara okoro qui n'a pas les moyens ou bien que le plateau technique n'est pas assez compétent pour que casser ka prise en charge que et ka moko ka fato ochokoyala par manque de prise en charge adéquat. Oui, ou un véhicule est tombé en panne. Alors, imaginez. Eh bien, comme on se résume, on va résigner qu'à fond, non, voilà, ni ala ereka wele de serama ni ala kakaye, mais en réalité, à d'autres chamambe ala kakete. Dans les massacres wele, c'est que d'autres de yisigi, mi kanga se kakeke ka moko bobolo lare, ale kelen de yodu. Wa ekelen tere eni nyokona baden de bay minu ni yoro dunin do ni chikoya na na obitla kata out sigi ka sa dokotoro la ka sura tun sa do masse. Si ce dernier là est exécuté parce que aye jamana ni yoro du obe bal mokola o kan ga digi mokola wa ate bal mokola mais est ce que ale kera sababu ye ni ale kera sababu ye mulu ka wakati kun sera no o wati c'était ça mais veut ko défier ça wati c'était mais tu sais que me yoro ni do fier le corps humain obéit à quelque chose. Il y a une condition idéale pour pouvoir contenir l'âme. Le corps humain fragilisera qu'à ce niveau ne peut pas plus contenir l'âme. Âme bêta. Parce que le corps n'est plus. C'est comme si ni borom mena à blaler. Ibata. Physiquement, disons visuellement, il n'y a pas là à borom état quand. Mais kabini m'a fait qu'à fond ni borom black clé là. Na mena clé là. Avec tous les cas sur il a nya jelendo e ba ta sisa ka kan ibi ka fense bela man ka kono e ba korotoro abe fara abibla OK farkolo betende o farkolo ye ni ka boro de contenant de do donc ni farkolo desera ka ce niveau do la dron ni ba yereta mais si ça ni me c'est que e be na fo sisa ko non ko voilà à cas don de tunsera à donner temps borata c'est qu'il faut qu'on aborde de là soyons un peu plus exigeants par rapport à certaines choses. Oui, on devrait être exigeant mais n'oublions pas également que avant même qu'il y ait fargolo yi peut-être au débat ka grindwani mais ni me seka que jumendi exemple jumendi sous région rewa Burkina Bakani ni fait ni jugement mulu arantu wala ça to se ko inspirer la to comme tu sais quand même que le Burkina est en guerre. Ah oui, c'est un pays en conflit armé. Il y a des gens qui ont été réellement amputés de leurs membres, qui sont devenus des infirmes. Oui. N'est-ce pas? Oui. Bon, au accident ni au situation d'infirme, mi fana yo soro o soro la jamana la fasalil jamana défanina, n'est-ce pas?
ɔ ko mɔgɔ dɔw fana de bɛna laban k'i to bureau kɔnɔ o tigilamɔgɔ ni min kan ka dɛ a kɛlen k'a yɛrɛ bɛɛ di jamana ma dɛ ko ale fana y'o ta k'o dun. Moi je pense que ni exemple bɛ se ka tirer nin ko in na comme j'apprends déjà que condamnation dɔw kɛra 30 ans de prison à de notre temps bɔra tan ainsi de suite. Je ne sais pas exactement dans la répartition sur les c'est 8 milliards non à ce que je sache. Donc o répartition kɔnɔna na n t'a dɔn o maa kelen-kelenninw ka wari suyɛnni ka hakɛ taara bɛn min ma. En tout cas pour moi ne yɛrɛ kɔni fɛ n'i ka wari suyɛnni kɔni taara se miliyari kelen ma kɔni tiɲɛ yɛrɛ la e ma kan ka balo bilen parce que miliyari kelen ma joli ni. Oui, an b'a fɔ peut-être i ka ɲi ka maintenant jamana tɛ n'a kan ka se ka kɛ misali ɲuman ye c'est que à la fin de ce procès on apprend que voilà le verdict est tombé, il y a des peines capitales et des exécutions s'en ont suivi. C'est à partir de là mɔgɔw n'a dɔn k'a fɔ jaa n'i ye suyɛnni kɛ i bɛ se ka faga. Ça c'est moi ma vision personnelle. O ye ne ka ko ye cogo ye. Parce que suyɛnni kɔlɔlɔ n bɔra ka dɔɔni f'i y'a ko la. Ça c'est un exemple parmi 1000 d'autres. C'est pour te dire que hali mɔgɔ dɔw b'a fɔ ko non ni suyɛnni ma kɛ an tɛ développement tɛ na donna tan bɔra tan non. C'est pas ça. C'est pas vrai. C'est pas ça. Dans la passation des marchés, marge de vol dɔw bɛ yen o. Ça c'est normal. War mugu millions milliards tɛ se ka tɛmɛ i kan o marge kɛlen don o yɛrɛ de kama o institutionnalisé don pourcentage ni fɛn dɔw bɛ to yɔrɔ dɔw la o mais cela n'empêche que l'essentiel soit injecté dans ce qui est prévu. I m'a faamu wa i bɛ contrat sɔrɔ gouvernement bolo sisan a bɛ tila ka taa taxe bɛ i kan i ka sɔrɔ kan kɛ sababu ye e fana bɛ dɔw la sigi ale ma. Ça c'est normal. Al contraire. Mais ani mɔgɔ min b'a di ma n'a b'a exiger ko fɔ e de ka nin di est-ce que o ye kelen ye wa. Donc n'a ma ɲɛ ko sigira bugunatigɛ dara fɛn kan sɔrɔ bɛ boso cogo min na a n'a kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ k'o bɛɛ lajɛlen k'e ye ko bɔ o sira fɛ i jɔrɔkun tɛ o parce que i ma ko kɛ ko min ye nɔminɛni sababu ye mais e de y'a ta k'a cɛ k'a bila e kun. Mais imaginez e tun kan ka se ka minnu kɛ jɛnɛya la n'o bɛna laban ka kɛ sababu ɲuman ye mɔgɔ wɛrɛw ma ko o de laban nan bɛ parce que e m'i ka baara k'a kɛcogo la k'a nan bɛ ka kɛ sababu jugu ye. C'est comme l'étudiant en médecine